سورة التوبة آية من دور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الثاني نيني هجرة سانكالوناني نا بيسويني وتاني فلانا دي ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تاني كلي نا بيسويني وتاني ولون فلاناي أمبي داودا بغو مسجد الرجاغو أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخرون مرجعون لأمر الله إما يؤجبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. قال خير واحد أنيو التوسير كنو. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما أن يتوب عليهم والله عليم حكيم. قال خير واحد هم الثلاثة الذين خلفوا. ni aya min fulenni alako wa akharuna murjauna li amrillah. mogo wɛrɛw bɛ u ye olu ka kow u y'a ani jama tɔ u ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u ka kow bila kɔfɛ. minnu tora kɔfɛ ni ayaw kunun tago ani bi ala y'u tila saba de. minnu y'a kɛ munafakiya kama ani ciden ngalontigɛ ani kasi ka diina la. jamakulu filanan u tora kɛlɛ kɔfɛ tabuka kɛlɛ kɔfɛ mɛ olu yɛrɛ jɔra u ka junubu la. u y'a dɔn k'u y'ala sɔsɔ kɛ u ye junubu kɛ. jamakulu sabanan de filɛ nin ye ninnu ka kow u ye olu ka kow to kɔfɛ fo ala yɛrɛ ka kiiri tigɛ u la. imma yu'ajjibuhum wa imma yatubu alayhim. olu ka kow bilala kɔfɛ ka ala ka kiiri makɔnɔ u la. imma ala n'u lajaba ube ala na tubu k'u ye wallahu alimu hakim. ala ye dɔɔni masade ala ye kiiri masade. dɔɔnikɛbagaw ko hari mɔgɔ kelen tɛ ko nin ye mɔgɔ saba alladhina kullifu an tawbati. mɔgɔ saba min n'u ye olu ka kow ni jama tɔw ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni tubu ye. وهم مرارة ابن الربيع وكعب بن مالك وهلال ابن أمية. نمو سبا وكباريا بن صورة لبنا. تمامي ولونا نكوكا أجرا ولما أجرا فوده ولوكو تشيد ما تيالا أمتا تبوكا كلنا أجرا ستونتي أنا أمتا دي درو منافقيا فناتي. donc tuma min olu y'u ta fɔ nin cogo la ciden ko aw ka wuli a ka taa fɔ ala yɛrɛ ka kiiri tigɛ aw ka ko la.
ولم مغصبة كفل نيني قادم أن قجوة تبوك في جملة من قادا كسلا وميلا إلى الداءة والهفج والتيب الشمار والجلال مغمون تورا تبوك كلي كوفي نونو فنا تورا تبوك كلي كوفي نونو شجرا لافو أني كميلة كتال لافيا مدرو أني إري دنجمان دوني أني إري سمالي انكرو ودي نونون تا ومتى كلينا لا شك ولا نفاق mais utate ko shikalen be dina la utate munafiqiyai ولكن اللافيا دي يولوتا درو يجنبو كيوماتا mais وشكالن دينا لا منافقيات فكانت منهم طائفة أربطوا أنفسهم بالشوارع نمو منون تورا كليكو في نمنافقات شكاته ودو يو يرشري تيرين كمسيري كبيولا كما فعل أبو لبابة وأصحابه كم أبو لبابة أنا كتو نغو ويمينك ولو يو يرشري مسيري كبيولا كم مغشيته ولو فونيني تيرين تي ولو يربارو يجلق لكوكي وطائفة لم يفعل ذلك مي جما كل دو سرولا نوننا منو فنا من نينكي وهم هؤلاء ثلاثة المذكورون ويد أنيني سبا من فو أنيني سبا من فو مرارة ابن الربيع وكاب بن مالك وهلال بن أمية نونو يرشري نمو سبا فنجلت التوبة أولئك قبل هؤلاء منو نيو يرشري بيولا ألا يكتبوا جيجي نونو سبا فنانيه وأرجى هؤلاء أن توبتي نونو كتبوا بلا نكوفي مغصبي حتى نجلت الآية الآتية فو آية من بنا نيوجينا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار كتا آية لا ولا الثلاثة الذين كلفوا حتى إذا داغت عليهم الأرض بما رهبت كما سيأتي في حديث كعب بن مالك نمو سبب فنتوبوا أجيغنانين آية بنا نفع كعب بن مالك كحديثة بنا نانسرا ني الله سنة بفران فانشا دونك ني وآخرون كم بنمو سبب عندما إما يؤجبهم وإما يتوب عليهم أي هم تحت عفو الله نمو سبا وبألك يا فكروا إنسا فعل بهم حاجة ناكد علي أنو لا جابا وإنسا فعل بهم جاك ناكد علي أنا يافوما ناكد علي أنا يافوما ناكد علي أنو لا جابا ولكن رحمته تغلب غضبه من ألك هنن ألك النعمة ودي بي أكاديمي ودي باكاديميك والله عليم حكيم أي عليم بمن يستحق العقوبة ممن يستحق العفو علي دوني مسادة مغمني جنغا كتاليكاكا على بودو كبو مغولا مغمني يافكاكا حكيم في أفواله وأقواله على يقودو مسادة أكاكيتا ولا أنا كفوتا لا إله إلا هو بطو فنسيتي منك بطو تيني على كلمة وتي ولا رب سواه مساورتيني على تي والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين والذين اتخذوا مسجد درارا ألكم مغمون تورا لمسيري مغمون يومنا كوجو كودلا نمسيري سبب النزول هذه الآية الكريمة بنكسير كوني آية بلبلبا من فلنيني
أجي سببه أنه كان بالمدينة قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليها رجل من خجرج يقال له أبو آمر راهب كساني تيدين كان مدينة تيدي تنبي مدينة أتوغد تنبي أي خجري كان كادرو يارو مدينة قبل فلاد تنبي مدينة كويري علي أوش ولا خجرج نين قبل فلاد مدينة كويري ساني تيدين كان مدينة ceeɗo tumbe kajaraje kan kade ɗo a togode wa bafowama ko abu amir arrahibu a togode tuñaniñe wa kana kad tanassara fil jahiliyati mais jahiliya la ale tunkera nasara de wa gara ilma ahla alkitab aye kitabe dunkew ayo ka donu kala wa kana fihi ibadatu fil jahiliyati jahiliya la bato tumba bolo komi nasaraw ni kerecew be u ka bato munun ke ni lesirtu la walahu sarafu fil khajaraj kabir bonya bele bele ba tumba ye khajaraj gan kawla u ka qabila la bonya bele bele tumba kai falamma khadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhajira ila madinati tumami ciden nana madina ye hijra ka nana madina wastamali muslimuna alayhi silamaw be farala ñugon ka ciden ka tugu ciden ko wasarat lil islam kalimatul aliyatu silamiya ka kuma labana kata sanfe wa ajharahum allah yawma badri don fana alaye mu'minu deme ka silamaw deme ko ka ko bila ko be sanfe sariqa al-la'in abu amir birqihi abu amiri ala ka danga be minka aka daji o jora akan kono nin ko nya toro daji jora kan kono wa baraja bil adawati wa jahara biha aye aka koniya ana aka juguya cidenye silamiyaye ayo bokeneka wa kharaja farra ila kufari makkata min mushrik quraish abora madina kaboli katam makka mushriku shagare yumaluhum ala harbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bake kulasu ciden kelelika fajtamaw biman wafaqahum min ahya al-arab ufarlan yugonka ani arabu ka kabila munun sonna utama unulu farlan yugonka wa qadimu ama uhudi sa unana uhudi ulude nana abu amr de taru fara yugonka kana ciden kama unana uhudi fakana min amri lil muslimina ma kana silamu ka ko min kera uhudi silamu ka kola o kerai wamtahanahumullah ajja wa jalla alaye silamu la jarabi ado uhudi alaye la jarabi wa kanat al aqibatu lil muttaqina mi kullu bandira alaye sirajabahuma anko de lanko cinyembe la jarabi mi ala taala bila laban ko nyuma dira alaye sirajabahuma wa kana hada al fashiq قد حفر حافرا فيما بين صفين أياسر النفاشق أبو عامر الراهب فودي كنينكا أيد دينا تشامان دي شيء ديناو صفا فلاني نيغونجي كافرو صفا فلي سلامك صفا فلي صفا فلاني نيغونجي أيد ديناو دي شيء فوقع في إهداهن رسول الله صلى الله عليه وسلم وديناو دولا كريتشيدن بنا ودكونو وأصيب ذلك اليوم فجرها ودو وكير سبب تشيده ويا سروكا جوغي فجرها وجهه ويتشيده نيدا وجوغي وكسرت أربعيته اليومنا أنيو منو نو وبيتا كجوغو كرفي كني دا كني نفا ونيو ويوكري منو بدغما سفلا منو بدغما ني منو بيتا كجوغو ويبافو مما إني تا كجو ni munum bo o kerefe duguma kini la dai kini na fana uyo lukari wa sujjara su ka ciden ka kunkolo jogi salawatullahi wa salamu alayhi
وتقدم أبو آمر في أول مبارجة إلى قومه سن مغو كبوت مامي كافر صفو فلي مؤمن صفو فلي سن مغو كبو كنيغو من فلو أبو آمر نانا كمغو ما مدينة كو فقاتبهم يوكما نيغونيا واستمالهم إلى نسره وموافقته أيا إيسا puruku ewa uyele makanale ka demenila anu ukale be nyogonya lebe minko ka faraka falamma arafu kalamahu tuma kamugo ya gakuma do ka kala nyini do qalu la ani amallahu bika ayna ya fashiru ya adu wallahi uko alaka na nyen nemaniye e fashire e alajugu wa nalu minhu wasabbuhu lagari asaba qaumi badi sarru ko wallahi ya be alata de lay be ciden ta de la ako wallahi ko jugu de ne kam wosoron ko fe wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad da'ahu ila allah qabla firarihi sana kabuli katammaka ciden ya awale kana alama furo wa qara alaihim min alquran ciden ya qur'ana do kalaka pour akashi katubi fa aba abanna fa aba an yuslima wa tamarrada أبنك سلامية أكن جليرا فدعا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يموت بعيدا تاردا كيدنيا دنگا كو أكسا كاسرو أما بني من مدينة أجيني كبو مدينة أكسا فنفي كيدنيا دنگا نوي فنالته هذه الدعوة كيدنيا دنگا منك أكا دنگا ينصرو وذلك أنه لما فرغ الناس من أهد وسبب يموني تمام هدي كليم بنا وراء أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ارتفاع والجهوري أيرين يابالا تيرين كو باكي كتا سنفده تيرين كو باكي كبانجده جهب إلى هرقل الملك رومي أتارا ورمي كما سكن من تنبا وقت هرقل أتارو أوفي ينتشره على النبي صلى الله عليه وسلم أتارا أنينو أوفي كوكا عليه دمي كتيدن كليه فواده ومناه وقام عنده ملك رومي مسكه هرغالي أي الله رداما كالانتا كوهو بيدمي كاكلي وقام عنده أشجرا هرغالي فيه وكتب إلى جماعة من قوم من الأنصار من أهل النفاق وريب أي اللي تريسي كان كم مغوم مدينة منو نيم منافقون يه منو شكلم بألك الدين الله مدينة كولا يئدوهم ويمنيهم كالله رتويه قولانة أنه سيغدو بجيش يقاتل به رسول الله صلى الله عليه وسلم كو عليني كله بولو دوبنا كو بتشيدن كله ويغلبه كو بسيتشيدن مفنها ويرده أما هو فيه ko ciden be min na kulu bina sage ka bola wa amarahum ayu munafiqun min tumbe madina ayu nya mariya an yattakhidun lahum ma'akhila ko ka yoro do dila ko ka jige yoro do dila alaye yaqdum alaihim fihi konni abina na bina kana jigi o yoro inna yaqdum alaihim fihi man yaqdum min indihi li ada'i kutubihi ko abe fe ka mugo do ci ulu kana ke o yoro la ko nu ba fe ka letara munun ci ko bo ci otiguma wa amarahum wa an yakuna marisada lahu idha khadima alaihim ba'da zalika ani akake jigi yoroye akake be wa jigi yoroye alaye tumami na madina onaka aka jigi yoroye fasaraw fi bina'i masjidi مجاور لمسجد قباء ومنافقين نفنا وتليرا كمسيري دو جو مسجد قباء كرفه قباء كمسيري كرفه فبنوه وحكموه ويا جو كانيه وفرغوا منه قبل خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الطابور ويمسيرين دلا كباساني تشيدن كبوكتا تبوكا كلينا وجاءوا فشالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم una na ciden makishirin ne ba be ciden ka nyini ciden fe an yati ilayhim fa yusalli fi masjidihim li yahtaju bi salatihi fihi
ala tagririn wa ishibatihi unana ciden fe ka nyini ciden fe kan nyim misiri kura do dila amba fe ekana salla kono ikana ka salli damina puru tumba fe ciden kana salle akono ciden ka salli akono onake uluma sabatile ka misirin sabati uye ani ku sabati misirin ka puru mogo na do ko misiri ko ciden yire sallira kono fentala ciden yire ya sabati uye ciden ka salli misiri kono ya nyini ninde wajakarun uya fo ciden ye annahum innama banawhu lidu'afai minhum wa ahli illati fi laylati satiyati awa ko ciden ma ko misiri amma awma adilanga ne ajugu kamade misirin jo kunyede mogol la fule munun be nu te se ka ta salle ku ba misiri la ce korbaw ube bana bagato uluna salli misirin kono ani dommi ninnene kacha dommi nene gelen bala dommi ni mogo te se ka ta ku ba misiri la una salli misirin kono fa asamahu Allah min salati fi min as-salati fi mi ala ya kaciden tanga kana salli misirin kono misirin kono na salli ala ya ciden tanga kabwama فقال تشيدنكو إن على سفر أكو أو نتامة بنيو نسيسة دي ولكن إجارة زينا إن شاء الله أما أكو ننسى جرا كبوانكا تاما يرودا ني على جنانا يمبنا سالي مسيرين كنو نسيسة كوني نتامة بنيو نتسكة تسالي مسيرين كنو من ننسى جرا كبو تاما يرودا يمبنا سالي كنو فلما قفل صلى الله عليه وسلم راجع إلى مدينة من تبوك تمام تشيدن ساجرا أباك كان مدينة كبوت تبوك كان مدينة ولم يبغى بينه وبينها إلا يوم في متواني مدينة فتلكلن تاما أو بعد اليوم وبتلكلن دو يرتلكلن يرد فلنت نزل عليه جبريل بقبر مسجد درار جبريل جيناكا نمسجد درار كبارياي tilekelen taman tora ni madina ce ube tile yere tilance tama o tora ni madina ce alay jibrila jigaka a jiginani masjidi dirara ka kibariyai oma atamadahu banuhu min al-kufri ani ajobayu uya joni kafiriya minye wa tafriqi bayna jama'ati al-mu'minina fi masjidihim masjid qubbay anu ya dilade puru kamugo fara silama munun beta salli masjid quba kono ku fara kabo nyogona alladhi usisa fi awwal yawm ala taqwa masjid quba me depuis akashi pasema da don akashi pasema dara alayhi siranya deka fa basa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila zalika al masjid man hadamahu qabla maqdamihi al madinata tumami kibariya jigina ciden ka misirin ka konya foye ciden ye mogo do ci ko kana misirin guruja sana le ka se madina wariya muntur murasala aqbala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min at-tabuki anana shira warula ciden wa nye shira ka bo tabuki hatta najala biji awan yoro dobe bafo ji awanu baladun baynahu wa baynal madinati sa'atu min an-nahar oddugu ani madina ce tile kono wakati kunkurni komi eri kele nyogona ni boru dugula doribeta ibena madina ciden nale oddugula wa kana shihabu masjid dirar qad kanu atawuhu wa huwa yatajahaja ila tabuk ayasuru masjid dirar kam gona na ciden mas o yasura ni labbembe nyogona ko beta tabuka fa qalu ya rasulullah وقال كثير إن قد بنينا مسجد لجيل إلة ولحاجة وليلة المتيرات وكثير أن يمسيري دوجو بنا بغتو كما أني حاجة تيجو كما أني سومي نسانجي بالا وليلة شتائية أني سومي نين بالا أن يمسيري دوجو مغوية نونون كما وإنا نحب أن يأتينا فتصلي لنا فيه وأنبا فيه eyere de kana amma ikasallanye misirin kono bagala ciden ko inni ala janahi safari wa hali suguli aw akonne koni mbetama kaman ka sisa de mbella halala sisan sugula lendo aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ube komi ciden ya fotugo min
ولقد قدمنا إن شاء ولو قدمنا إن شاء الله تعالى أتيناكم فصلينا لكم فيه أو تشيرن كن نمبورا تاما يرولا ni ala jenanaye mbena awma mbe salle awye mishirin kono falamma najala bi ji awani tuma mi ciden jigina dugumi an ko be madina kerefe ciden jiginaye atahu khabarul masjid mishirin ka kibariya nanama fada rasulullah sallallahu alaihi wasallam malika buna daqsam ciden malika buna daqsam ya wore aga bani salim ibn auf uluka kabila dobe madina ko bani salim bin auf uluka balima dode malik ibn daqsamiye cide nyowole wa mana ibn adi ani mugowore ubafu ma mana ibn adi aw agahu amira ibn adi ube do ko ale balima de do cide nyode wole amira ibn adi alen malik ibn daqsami cide nyowole aga bani ajlan amir ibn ad-din kabila dobe madina bafo bani ajlani uluka mugodoye oye fa qala ciden kon nim mugo fulayma imma anake malik ibn daqsami ube adi ube anake amiri nun fula dola kele koride farala malik ibn daqsami ka ciden kuma in taliga ila haja al-masjid akwaye tanni mishirila jalim ahlahu mishirin min namugo yuyire kuntonyo ni munafiqiyai fahadimahu wa harriqahu afula kata mishirina akabe gurja katasuma dola kabe jani fagaraja sari ayini ninche fula bora uteliyale ubake kateliya kata hata ataya bani salim bin auf fo unana kabila minye bani salim bin auf وهم أراحة مالك بن دقسم ويم مالك بن دقسم يركم مغوية تمامنا أنا أولوك دو دولا فقال مالك لمعني مالك كم معني ما معني بن أدي أكو أما انظرني حتى أخرج إليك بالنار من أهلي أكو بدونك سومغو كايا ما كنو يا نكتا تاسما دو تكنا nkono kata tasuba do to kana kademba yala kana fadagala ahlahu aduna kademba yaka fa gaja sa'afa mina nakhli ayat tamaro ewa farau do fara nyugonka ko fara nyugonka katasuma menula fasta alla fihi nara ayat tamaro bunu jalaw do fara nyugonka katasuma menala summa kharaja yastaddani hatta dagala al masjida وكفر فلان وباكي كبولي كان فود دون نام مسيريلا وفيه أهله ويأسر مسيرين مغوفنا بمسيرين كنو دي فحرقاه وهدماه وفلان يب مسيرين جاني كتاسما كالاكا جاني كغرجا وتفرغوا عنه مسيرين كم مغمونون تنبا كنو بيتاريلا ونجل فيهم من القرآن ما نجل أجينوكا قرآن آية جينوكا من يني آية ألا يجيكوكا والذين اتخذوا مسجدا درارا وكفرا عندنا آية توصير الكفر دون كباو يايرا أبو كون نمسير من فلنية منافقين كم مغتاني فلا ديا جو مغتاني فلا كو قجاب ابن خالد من بني أبيد بن جيد ويمغ فلاي قجاب بن خالد فلنا ko oye solbata ibn hatim min bani ubaydi wa huwa ila bani umayyata ibn jayd konni nyem mo fulanay mo sabana mu'tib ibn khushayr min bani dubayatan ibn jayd ni nyem mo sabanay mo nanina abu habibatan ibn al-azhar min bani dubayata ibn jayd waye mo jolinaay nanina duruna abad ibn hunayf agu shahal ibn hunayf min bani amri ibn auf ni yeduruna mo woruna jariyata ibn amiri waye mo woruna wolon fulanna wa abunahu
مجمع ابن جارية وأبناه مجمع ابن جارية أنا أدنك مجمع ابن جارية نيندي مغولون فلاناي شجنا جيري ابن جارية ويه شجناي كنتنا نبتل ابن الحارس من بني دبياتا وبافو نبتل ابن الحارس ويمغو كنتناي مغتنا ويكبهج وهو من بني دبياتا وبافو مكبهج مغتني كلنا ويبجاد ابن عثمان وهو من بني دبيا ورم مغتني كلنا مغتني فلنا وديئة ابن ثابت وهو إلى بني أمية راحة أبي اللبابة ابن عبد المنذر نم مغتني فلا كن نون دي فرلا نيغون كمسجد الدرارة كاجو donc ala bina o masjidi dirara kibar yafo e masjidi dirara kunani de kerala o be ayayin kono folo misirin dilala pour silama munun be salle qubba misiri kono kulu de toro ka qubba misiri toro adila sababu yere ka tora la se qubba misiri makele fulana kufran uya dilani kafriya سبنا والتفريغ بين المسلمين أدلا كوني لك سلامه فرا ناننا أدلا كوني مني ويرسارة لمن حارب الله ورسوله كاكي جيجي يوري مغوية مغمم بنا على كلك على كدينا كلك تشيدن كلك أو مسجد الدرارة أدلا لنين ناني دي ألاكو والذين اتخذوا مسجد الدرارة ala ko mogo munu ye misiri mina torali kama pour ka kubba misiri toro ka muminu toro ka kubba misiri toro mogo munu ye misiri dilanin kama kele wa kufra fulana anunu ye misiri dila kafriya kama adilalani kafriya de sabana wa tafriqa bayna al mu'minina uye misiri dila pour ka muminu de faraka bonogona parce que kubba misiri na ya soro ne silama be tara salli nyogon fe ala nu be sappa saba soro sappa nani soro ni misiri njora sisa do sallira ni misiri kono ko ba misiri be se ka ke sisa be sappa kele fula de so donc mu'minu farala wa risala liman haraba Allah wa rasulahu ani uye misiri ndila ka ke shigi yoroye ka ke jigi yoroye mogoye mogo munu ni ala kele ka ka ciden kele min qabulu misirin diralinye kam misirin ke jigi yore mogo ye mogo munu ni ala kele ka ka ciden kele misirin diralinye minye abu amir rahibu ye donc masjid dirara bunu semina kama jo fatawa kuna kwa dilalani ningan ya jugunani de masjidu qubba torali kafiriya ka muminu fara ka ke jigi yoro ye ala kele bagaw ye ciden kele bagaw o mbalmu jamana in kono ya misiru munun jora ko ciden ka sunna ka jow kono dina ka ke kono salle ka ko kono ko mi ciden ka salli cogo ani sunna ka ciden ka sunna ka ko kono do tara ulo fana ke ko masjidi dirara wudero ko muhabiyaw kam misiru be ko be masjidi dirara sunna mo kam ko be masjidi dirara o be forani jamana kono ya silamaw de bon fo fana de chrétien tout fo de kafiru tenin kuma fo chrétien tout fo munum bu dambe kata silamiya yere mawlu enun kuma suku fo ko wa be misiri be masiri dirara ko sunna misiri be masiri dirara masjidi dirara man kutu fule eska sunna mo be misiri munun jo jamana in kono nim man kutu nani de bula masjidi dirara man kutu fule man kutu nani ala yere yem man kutu nani de fo adila la ka kubba ka misiri de toro mu'minu ka misiri mi fana do ala yere sharia ke ko depuis misiri si passé madando adara la yesranya de ka ulu ka misiri de la ka o de toro misiri ndira la kafiriya de ka misiri ndira la ka mu'minu de fara misiri ndira la ka ke jigi yoro de ala kele bagani ci den kele bagay donc ulu ni sunna mo be misiri munu jote
ute ñogon sira la yere ambera umbera pepere la tigo misiri ni ala bato be ka kono komi ala ya fo chogomi ciden bato be chogo be ka kono komi ciden ya fo chogomi ikata sallo misiri yere la de o de kanyi katme misiri ka misiri min ko konne bi nyere sago de kenga misiri kono bidiyaw de be ka kono hada maden sago de be ka kono hada maden jenyini de be ke misiri kono misiri min ko ala ta ciden taw kasabate kono ta sallo kono misiri min ko amba nyere sago de ka kono teme uka ambe na da nyefe ayat tawsil la wala yahlifunna aw ala ko nim misiri dilambagaw ubekali ini aradina illa alhusna ko wallahi aw nyimmin misiri jokko lon ko ke kana jonni misiri ko no de la masjidu usisa ala taqwa misiri min ni asipasema jora ala nya siranya ka min awwal yawmi depuis akashipasema dilala don folomi uya sipasema dila ala nya siranya de ka haqqu an taquma fihi akakai ka jo misiri de kono ka sallakum mogon min ni ka misiri jo konne ka misiri nyaajo sunna de kama ayere ka fola fana ko sunna misiri ibeta sallo do kono wa ube mogon munun ka an kan misiri jora an ta anan kan yere sago ani an kan la dambe cogo min ni min be faranka o cogo ka faranka ni te faranka o cogo la an ban cogo de la an te yelema min kon kan misiri fula jora sunna misiri ta salli sunna misiri la depuis min jo do aya fo ka da ka ne ka misiri jora ciden ka bato cogo de ke ka kono misiri min jora herani ala nya siranya ka ta sallo de kono misiri min jora bidiya de kani yere sago ke yoro temaka misiri ka moten mo be nyin kadi ke kacaya ko kateme misiri la katam misiri la ko amani imateme misiri la itemena mo de la katam mo la misiri nye bogo ni simawde mogo mateme misiri la katam misiri la de mogo be teme mogo de la katam mogo dola etemena misiri dola etemena mogo dola misiri dola katam misiri dola itara min segere misiri do inaw etemena misiri mina na bo kono ibe temakawa ite temakaw me itemena mogo de wa imateme misiri la de itemena mogo de la katam mogo dola awa ala yere yo fo qur'ana kuna ya ka cide nyamra nay masjid kubba munu nya dila unna niya mani mogo nyuma teme wulula kana jwala masjid dirara kana jwala de kana salla kono masjid kubba kam mogo de mogo nyuma wiye wulude ala yesira bago ta sallu ufe wodi atu don ko ko ne aya ya iranna ko mogo kan nyuma yannu kala halabbe sheka yoro do valeri do yoro do la kateme yoro do ka mogo nyumo yoro dola ubese ka valeri do yoro dola katame yoro doka ni yoro dobe mogo jugu debe yoro dobe mogo nyumo debe mogo nyumo be valeri do yoro dola katame mogo jugu ka ni sunna be yoro lube abi valeri o yoro la katame bidia be yoro mi masjid kubba kam mogo ciden ala yere benu to itanu me masjid dirara kam mogo ala yere yu lagosi yoro do nyuma min be ka kono abese ka valeri di yoroma ka togo nyuman di yoroma yoro min fana ni juguma ni bidia be ka kono abese ka togo jugu lase yoroima ode fule ninye sino masjidi adirara adilala ni bogo ni feundo masjidi ko ba awakati afana dilala ni bogo kelendo me munye masjid dirara la goshi mogo munum ba kono munye masjidi ko baltamo mogo munum ba kono donc mogo mateme mogo la de ala fule ka fo cide e mogo mateme misiri la de ala fule ka fo cide nyereye masjid dirara kana jwa kono kana salla kono masjid kubba salli o kono ala yere ya ka cide nteme misiri la ko kata misiri la na u ba ke mogo kana teme aka afana ka kala halanye ke aye barake ala taka ke aka barake cide ka sunna ka ke aka kala halanye mogo te teme awlaw min na kala halam manye agute ala taka awte ciden ka sunnaka aw ko ba yere sago de ke misiri kono mo be teme awla ala yere de ku ka teme awla fana la taqum fihi abada
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم حق أن تقوم فيه رجال مسجد قباء شو دوبا كنو يحبون أن يتطهروا ولوبا نيني كو يرسنيا والله يحب المطهرين الله فنبي موسنيا لندفع أنا حديث أولى لأويمي ابن سعيدة ما هذا الذي أسن الله عليكم إبراهيم بن الله الأنصاري أكو تشير صلى الله عليه وسلم أن رسول الله قال لأويمي تشيرين كل لأويمي ابن سعيدة ما أكو ألا يتنولي منك أو كتير ألا يتنولي منك أو كا ننتلو منك أو كسمي سبب الجمعين فيه رجال يحبون أن يتطهروا كتا آية لبنا قالوا يا رسول الله قباك مغوكو ألا كتير إنا نغسل الأدبار بالماء أبا حكتو ko awmban ko fela ko ni jide yado arabu folola min tumbe ni tara bana kutala yi hajuke ibe kalawde ke dro ube ibe farade ke kiyere senya jite kala jiti bolo ite ji faraka arabu folo tum nyo ode ibi yere senya ni kalawde dro ube kiyere senya ni kabakuru ye dro kata me ite jike kiyere ko ko ba dunke ko cide ma amba anyire sene yani jide nan nye bana kuta kamba ko fila ko ni jide ana kuje mata ibn sabiti bolo qala najalat hadhihi al-aya fihi rijalu yuhibbuna an tatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina qala kanu yaqshuruna adbarahum min al-qaiti kutumbu ka ko fila ko kabo wa bana kuta indema wa ghari saraha jama'atu min as-salafin bi annahum masjid qubban salafu jamakulu caman ya yira ko nin fulene la masjidu sisa la taqwa ko masjidu qubba be do qubba misri be do qubba misri mi nana hadisa sahalun do fana kono uye cide nyinin ka kato madina kono na la do nana ka cide nyinin ka ako alaye aya min jigiyo ko la masjida usisa ala taqwa misri jumando ko aya so cide mbaka misri kono aya tegefa belela ka misri kono ka misri kono na ewa dugumala bugona ya akonni misiri dero donc bunkasiri ko kuma nunun te nyoko ngule ni masjidu ko ba ni depuis aussi passé madila do no dilana arnya siranya ka kiden ka misiri fana dépassé passé madila la yoro dommi ka dila arnya siranya ka kiden ka misiri de ka ni o kaka ka te masjidu ko ba ka donc aye mbu fula beta masjidu ko ba depuis a sippase mas da do a dara alanya siranya deka kiden fana kan misiri madina depuis a ka sippase ma dara domi sippase ma indara alanya siranya deka ayembe musiri fula imbeta dalilu la masjidu bunkashiru ko ni ala ko la masjidu sisala taqwa dalilu ala istihbabi salati fil masajid al qadimati المؤسسة من أول بناه على عبادة الله وحده لا شريك له بنكسر كن آية دلولا يرانا كم مسير فلو منون جورا نم مسير من جورا على باتوكا على كلمتو باتوا كنو كم مسير من جورا وكنو كو هذا مدون كسالي مسير سوغو كنو كود كانو لنو مسير منون جورا depuis u jora domi u jora tawhidi de ka ala kelemto ka bato kono foy kana fara alaka ko akanu nendo mo ka sallo misiru kono wa ala istihbabi salati mali jama'ati salihina imai ko akanu nendo fana ni ba fe ka salli misiri mina alaka jonnyumo be misiri minun kono wal ibadil amilina ani alaka jommunum be barake ni alaka dinai al muhafizina ala isbagh al udui nu be salliji ke kanye وتنجم أم ملابسة الخجورات أني فنجو توني فنجو نوبو يرى كروسوما إبو مغو سعودو بمسيري من كونا كانوني كتاسالي كفرولو دكا مغو نيمو دينا مطرف بغا منم بتشيرين كسنة دي لنينيك وكاكولا سنة يو بدافا ubu yere kolosi nago ne fen sewulewna nim mo nyumado ube ala bato chogo nyumala ko aya nya irana kanendo ikasalli ka farulu deka ikasalli ika farulu deka me jamana kuno balmo mumbe ke kake
anka sunna mo folo yu yere jijade uru ya yirade ulu de bidia mo te bato chogo kelena uyu kan misiru jo jamana yin folo la sunna misiri be chokoroba do de ya ka du fando ke misiri tanke sunna kanu tumbula ante se ka to bidia mo fe ante se ka sallu kan misiri kunu an yere ben kan misiru dila kan ka salli chogo kama anyema ni a diyara mɔgɔ min ye ka yɛlɛma ka fara n kan n'a ma diya mɔgɔ min ye ka taa olu y'u ka misiru jɔlen kan mɛ sisan mun bɛ kɛ misiru jɔra ko sunna misiru u na sagi k'a fɔ ko misiri ye jama misiri ye ko bɛɛ de ka k'a la ni wajulikɛla nana ko wajulikɛla kana kale a kana wajulikɛla si bali misiri la bɛɛ k'i ta fɔ ko bɛɛ n'i ka faamu de don n'i b'a lamɛn ko n'i t'a lamɛn bɔ ka taa ko mɛ misiru ye jama misiri la ko bɛɛ de ka k'a la i ye ninnu ye sunna mɔgɔ labanw bolo jamana in kɔnɔ ninnu ye kuma sugu jumɛn e yɛrɛ kɛ ka e ka misiri ko sunna misiri e sagɛra k'a fɔ ko misiri ye bɛɛ jɛn dɛ o sunna misiriya bɛ mun ɲɛ sisan bɛɛ jɛn e ka du kɛra bɛɛ jɛn ɲa e ka biti kɛra bɛɛ jɛn ɲa e ka société kɛra bɛɛ jɛn ɲa misiri bɛ se ka kɛ bɛɛ jɛn ɲa cogo di misiri ye ala ta de mɔgɔ min ye ala mɔgɔ ye i ko i b'a fɛ ka ala bato cogo ɲuman na ala fahami salafu sali ciden ka sunna kan na misiri la kɛ an bɛ ka salila kɔnɔ mɛ e ko hakilina wɛrɛ de b'i la jako i ko hakilina fɔ misiri kɔrɔ min tɛ ala ta kan tɛ sunna kan tɛ salafiya kan salafu ka taabolo kan k'o ka sabati misiri kɔnɔ ko jama misiriw de don ko bɛɛ jɛn de don sisan minnu b'u danbe ka taa dawa ni dɔɔni ma u b'a kɛ ka ko ɲagami mɔgɔ bolo de mɛ ni ala sɔnna k'o tɛ ɲagami koyi cɛkɔrɔba b'o delila ka nin f'u ye a ko ne ma don dɔ la a b'a ka mobili kɔnɔ a ye ne a jɔra a ye ne fo ayiwa a ko a y'a yɛrɛ jija dɛ an b'a kɛ k'aw lamɛn a y'a jija dɛ a ko sisan minnu b'u danbe ka taa sunna in ma ni dɔɔni ni dawa k'olu m'u faamu dɛ k'olu kɔni ma kalan mɛ ko sunna nana yan ko sunna ko ani olu fakɔrɔ n'u mɔkɛ tun bɛ minnu kan ko a man ɲɛ ko olu y'u fa u ta bila ko mɔkɛw ta bila u n'u kɛlɛla u n'u kabilaw dɔ tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na bon ko sisan bamako yan n'anw nana ka taa yɔrɔw la ko an bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ k'olu bɛ mun faamu aw ko sunna de anw ye an ka faw kɔrɔw ta bila an ye o sunna ta sisan aw nana fana tuguni ko a bɛɛ kɛlɛ ɲɛ a ko n'a tun bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ sani anw kana fara aw ka ta kan yan an tun tɛ to an fa ta kan cɛkɔrɔba ye nin de fɔ ne ko a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ bɛ n'a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ sani an kana fara aw kan yan anw bɔra an faw ta kan mun na an tun bɛ taa an faw ta kan mɛ an y'an faw ta bila an ko sunna an nana ya aw fana bɛ taa an tromper ko a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ an ka fara aw la kan ko a bɛɛ kɛlɛ ɲɛ a ko nin bɛ se ka faamu cogo di a ko nin ye de ka mɔgɔw décourager ka kunfinw kɔnɔna firi u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min ale t'a kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ye wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ n ye a ko birama n'a ka dɛrɛsiw ala t'a kɔfɛ n'a ka dɛrɛsiw tun sababu tɛ an tun bɛna décourager dɛ an bɛɛ kelen ye an bɔra fɛnw de la anw n'an ka kabilaw dɔ tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɛlɛ don n'an na ka kɛlɛ don ni ɲɔgɔn cɛ ni sunna ko ni bidiya ko ye mɛ sisan yɔrɔ dɔw bɛna fɔ ko a bɛɛ kelen ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ko ne y'a ka dɛrɛsu ala tun m'aw ka dɛrɛsu kɛ sababu an tun bɛ décourager dɛ an t'a dɔn n bɛ taa fan min yɛrɛ donc n balimaw ni misiriw jɔra ko sunna misiri sunna de bɛ kɛ olu kɔnɔ koyi sunna de bɛ kɛ olu kɔnɔ tan tɛ di bida mɔgɔ si ma ko i b'i ka badiya cari sunna misiriw kɔnɔ aw tɛ se ka taa sunna fɔ olu ka misiri kɔnɔ a tɛ se hali ni min taara waajuli kɛ bolojigi misiri ni bida misiri kɔnɔ i b'u sago de fɔ ye waajuli cogo min ka di u b'o de fɔ dɛ n'i ko i bɛ tawhidi fɔ ye n'i ko i bɛ sunna fɔ ye n'i ko i b'a fɔ ye ko mawlidi ye bida mikɔrɔ na mini la ana mini la dɛ cogo di aw bɛ olu bila k'u kana sago fɔ kana olu kana ta fɔ aw ka misiri kɔnɔ ko jama misiri do kan bɛɛ kelen ye ni ye mun tromperia ye ani tiɲɛ ka tiɲɛ dogo ani ka silamɛw janfa ani ka sunna janfa ni ye sunna janfali de o ni hakilina bɛ mɔgɔ minnu bolo de ni ye sunna janfali de i m'a ye hari ka tɔn sugu minnu bɛ ko imama ni fɛnw u tun y'o tɔn sugu dilan u na taa e ka misiri la n'u taara e ka misiri la min ye bolo jiginna ye u n'o bila
ye sunna misiri de e bi bolo min be sallini ka jamai ko n'u taara e fɛ don min ina bolo jigina dɔ bila ana sallini e ka jamai n'a tilala ana ka salatul fatiha liman wuli ka fɔ waddu law tudhinu fayudhinuna mudahana masalahani mudahana haramu fi dinil islam nin je ye jenjugu de sunna kari jewnde do ka sunna kari jew n'u taara e ka misiri do te foyi fo n'u ka biriya wajulu tɛ i tɛ foyi faamu u tɛ foyi faamu ka wajulu la donc nun je sugu misiri n'a y'a jɔ ko a ka sunna misiri de do a kana tan d'u ma a ye sunna de fɔ a ka misiri kɔnɔ a ye tawhidi de fɔ a ka misiri sunna ka sabata ka misiri kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ka wajulu tɛ alquran wa sunna ala fahamu salafu salih a kana mikoro d'a ma a ka misiri kɔnɔ a kana tan d'a ma ye dɛ ko misiri ye bɛɛ jɛ ye misiri ye bɛɛ wa annal masajida lillah misiri ye ala de ta ye ni min bɛ ala ta fɔ a kɔnɔ a bɛ ciden ta fɔ a kɔnɔ sarafuw faamu kan ni misiri ɲɛmaw ye jɛn di e ma ka ɲamariya di e ma a kɛ ala ta kɛ a kɔnɔ ni hari ni e bɛ ala ta de fɔ i bɛ ciden ta de fɔ sarafu saliya yɛrɛ kan n'u ma jɛn di ma don ciden y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam wala yatakhaddamanna ala sultanihi illa bi ijnihi a ko ni nana yɔrɔ la mɔgɔ min n'a ɲɛmaya b'a bolo alimamiya b'a bolo e kana bilalen ye ko i bɛ foyi kɛ n'i ma jɛn de ɲini wala ya ummanna rajula fi sultanihi illa bi ijnihi ni nana mɔgɔ la mɔgɔ min n'a kibariya bɛɛ b'ale de bolo ciden ko e kana tɛmɛlen ye ko i bɛ foyi kɛ n'i ma jɛn ɲini misiri tɛ bɛɛ ta ye ten dɛ misiri ye bɛɛ jɛn ye de an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka salila kɔnɔ mais ala y'a nun juru la ɲamariya di mɔgɔw de ma ani fana misiri dilala de fɛnw dɔ de kɛ k'a kɔnɔ fɛnw dɔ kana kɛ a kɔnɔ mɔgɔ ka wajuli ye bidiya wajuli de n'a tɛ sunna kan a tɛ salafu ka faamu kan wajibi an ko bali da kana kɛ misiri kɔnɔ an m'o ye de fɔ en ko abu idris al-khawalani ma ka kuma fɔ y'o don a ko ale ka misiri ye tasuma bɛ misiri la a b'a jani n'a tɛ se ka faga ko ka di ale ye ka tɛmɛ a ka bidiya mɔgɔ ye a jɔlen bɛ misiri kɔnɔ a b'a kɛ ka bidiya fɔ ka bidiya kɛ se tɛ ale ye ka bali a ka tasuma ye a ka misiri jani dɛ n'a tɛ se ka faga dɛ o ka di ale ye a ka bidiya ye misiri kɔnɔ n'a tɛ se ka bidiya min yɛlɛma a ko parce que tasuma n'a ye misiri jani a bɛ misiri ka diɲɛ minɛnw de jani ou bien a b'a fan dɔ de jani a bɛ se ka réparer minɛnw bɛ se ka ca kura ye k'u don a kɔnɔ a ko mɛ bidiya mɔgɔ bɛ mɔgɔw ka akida n'u ka diinɛ de tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ bidiya wajuli kɛbila bɛ mɔgɔw ka lahara de tiɲɛ a b'u ka diinɛ de tiɲɛ hari tasuma ka misiri jana ka wusa bidiya mɔgɔw ka bidiya wajuli k'a kɔnɔ ala kan kisi kan tanga balima ko kana ɲagami an bolo koyi wala tilbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun ala ko kana tiɲɛ ni ngalon ɲagami n'a bɛ tiɲɛ dogo aw yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye a b'a kɛ ko dogo k'a ni ngalon ɲagami ɲɔgɔn na ya ahlal kitab lima talbisuna al haqqa bil batil wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun ala ma kitabi dun ko la gosini ne ɲa kitabi dun ke mun n'aw bɛ tiɲɛ ni ngalon ɲagami ɲɔgɔn na a b'a kɛ ka tiɲɛ dogo aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔ fana on bɛ balimaw ni ala sɔnna tiɲɛ ni ngalon dɔ de b'a ɲagami mais jamana kɔnɔ fɔ ala ka dɔw bɔ da a tɛ ɲagami olu bolo dɛ a tɛ ɲagami koyi a tiɲɛ bɛ bɔ de ka bange le yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati tiɲɛ bɛ bange de koyi ni mɔgɔ min bɛ sa i na sa a jɛri ye tiɲɛ jɛri ye a jɛlen kɔfɛ ye i na sa kan ni mɔgɔ min bɛ ɲɛnama ka balo de tiɲɛ jɛri ye i na balo o kan a bɛ bange a tɛ ɲagami koyi ɲagami min bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ ba koyi a tɛ sira sɔrɔ dɛ an y'o de fɔ karamɔgɔ min bɛ tilɛ ka sunna ɲini kurana sunna ala fahamu salafu salih karamɔgɔ min bɛ tilɛ k'o ɲini k'o fɔ jama ye jamana in kɔnɔ i tilɛ i ka jɔ dɛ wallahi n'i ma tilɛ i ka jɔ n'i ma tilɛ i ka jɔ i yɛrɛ sago la i maloyalen bɛ tilɛya i maloyalen bɛ tilɛya dɛ alhamdulillah bi musow denmisɛnninw cɛkɔrɔba caman bɛɛ b'a kɛ ka nin salafiya faamu ka nin sunna faamu
beba ke ka fo mogo mogo mbu nyagambi ko tromperu de ba ke ka dina be nyagamba mbolo ka galon dila ka dama abe jodew ni mogo mogo ma jo yere ka kalande umbe ara dukki kaya abe jode koy in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum thumma la yakunu amsalakum na ya kodi ni sunna maya aya kodi nin tawdima ko abe sira were wuta ala baw furaka boy kam mo weru naati munum ben ni sunna fo nyema tawhidi be fo nyema la famu salaf sali ulute ke kome awu nyogo ala de taya ka koye nimbe boka nimbe jo ka tinya fo mo ka nyini ka fo dai salafu salihu munun temena salafu salihu ka karmo munun temena ayu luka kitabu de nyini ku luka kuma de nyini ka fo mo ima karmo doye an ka jami'u ni few ni madrasa wala ute foilan ka demisenu kunkolo nyagambe ate sira soro e ka karmo kala ka fata wata marsiya e aw ya damana jamana ube damana sariya ube damana wahude be jigawka dina e dina kilendo alquran wa sunna e gumbaji be fe ngore fe ni qur'an sunnatiya fawjani be fe ngore fe ni qur'an sunnatiya useminu be fe ngore fe ni qur'an sunnatiya albani be fe ngore fe ni qur'an sunnatiwa e ciden fana ko tarakitu fikum shay'an lan tadillu ma tamassaktu bihima kitaballahi wa sunnati ciden ko nye fula de taw bulo ate fili tanko fula ba bulo qur'ana ni sunna nunun te foyi fo ni qur'ana ni sunna ni sebo ka kumate ni aw ko luka kumate minaya aw tawbe mufo uyere politique munun dila wonu nyogoncha ugo ka wusulu donu ni uka ewa arabun ka munun bu nugu monto ku kole nyogono ku fili mo karabu kandila lew hari saudiya kalima mini na ya ka kutuba kararabu kamina allamme ibe mun famala nulu ye eri kelenke karabu kan ite foi famu arabu kan dilale be famuwa saudiya ka karamo fuli deburo la doni be arabu kamme dro ibu ka kuma be famu uka fatawu ka wojo allamme ibe famu mun surala ni an ya karamo ko ka be kuma arabu kanna ito nyogona fama ka kuma la arabu kan dilale be mebe ala ka haklimanda numa tinya be bange yande ni ala sunna ko wakati sera subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ambalma do ko ya me gadere sula ka fo dewo de na jigina ni mana kono dafara kalonani ni den jigina ni mana o denyirini su kana do so kono parce que hadama dendero na sudo na yoro mi kaburu dero ko aya soro ulu ye do denyereni do kadu kene kono ya soro tenendo woni yonni ndo ubennenke ube jumanke na ya soro ba yoro do ubabila utake mogonyana ni su kora wakati dola nuba wogo be na soro la uba kolo soro la wubo katu bila kaburu sola parce que dikone en kato du yala parce que abe yoro mi ni du sera ube bonjora ka salla ka tebe islamia sariala donc nu be se ka bo ba yoro do uba boye wakati mi mogota kalama uba wogo be ka boye kata bila kaburu sola nu ya soro ube nu ya kolo do soro ni ma fu soro kaburu kono fano ya banne wo ko almami ko fe mogo jumane juma wajibra ka ke almami no fe sallila almami be fi mo fe ke sallila iba ka no fe inma juila al-imam li yutamma bihi almami kere awye de ya ka Allah degede almami be fi mo fe ke sallila abe almami ko fe mogo ka iko ke wo min ni e katawra e nyina na wajibi dola ube nyina na sunna dola almami bo ode taye men ni e nyina na almami kofe urukunu do de la almami to taye na be fe ngo fe nke ba ka no fere bo ko mogo do
ko ako ale ka bara be fanga ba ka keni aba keni numan bolo de woni lahiya kantige la aka kan lahiya kantige na numan bolo ba ka ke mo wore ma o ko nunu de male a asar a mo do be u be fenwo fenni keni kini bole ulu be se ka keni numan bolo de haru ka sebelinu ka fembe o tigi o be akan lahiya kantige na numan bolo fo itala aha emu ko ni mɔgɔ min nana misiri la futuri wagati de do e nana futuri salli de kama mais i y'a sɔrɔ misiri mɔgɔw ye jamu de kɛ i ye futuri salli u bɛ safo la e b'a kɛ cogo di i bɛ don ni futuri ŋaniya de e bɛ don alimamini jama nɔfɛ futuri ŋaniya n'a y'a sɔrɔ u bɛ safo arakan fɔlɔ de la e donna u nɔfɛ ni e ka futuri arakan saba dafara i bɛ sigi ka tahiya kɛ ka alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya i dusukun kɔnɔ ka salamu bila n'i b'a fɛ ka jamu kɛ i bɛ wuli ka far'u ka futuri safo arakan laban fana la i bɛ wuli ka far'u ka safo arakan laban fana la i bɛ arakan kelen sɔrɔ o fana la ni alimami ni jama ye salamu bila i b'i ka safo tɔ dafa n'i yɛrɛ ye mais n'a y'a sɔrɔ e y'a sɔrɔ safo la u ye arakan kelen tɛmɛ e donna u nɔfɛ safo arakan filanan de la e donna ni futuri ŋaniya ye a bɛ saba kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u a bɛ sigira a ye tahiya kɛ a ye salamu kɛ i bɛ salamu kɛ alimami ni jama nɔfɛ parce que e fana ka futuri saba dafara donc n'i b'a fɛ k'i ka safo salli i b'a salli ou bien n'i b'a fɛ ka bila n'i taara i ka so i b'a salli n'i taara i ka so i b'a salli donc ni kɔni nana i bɛ don ni futuri ŋaniya de innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa ni e nana e ka don ni futuri ŋaniya de ciden ko baara si tɛ kɛ n'a ma kɛ ni ŋaniya ye mɔgɔ kelen kelen ye min ŋaniya o de bɛ ye e donna ni futura ŋaniya min ye ala b'o de sabe e alimamini jama bɛ safo min na ala bɛ o de sabe olu ye donc e bɛ don ni futuri ŋaniya de ni futuri saba dafara i bɛ alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya ka salamu bila ka far'u ka safo fana ka arakan laban na i b'a kɛ o cogo de la